FM ni an ka wulada in na kibaruyaw sigi waati ye kibaruya minnu faaba bɛna tali kɛ min na sa o ye k'a yira k'a fɔ min ye sali ye a bɔra dogo la sisan koyi bɛɛ de bolo fila b'a kun filaw yɛrɛ ko saga kɔni k'olu t'a dɔn ko fɛn fɛn ko mɔgɔ tɛ ka na ɲininkali yɛrɛ kɛ nka n'Ala sɔnna a ma a bɛ ɲɛnabɔ Mali laya bɛ fa o kɔni o siga t'an na yɛrɛ hali n'an bɛ taa an jɔ ɲɔgɔn fɛ yen de ka laya tu ɲɔgɔn fɛ yen an n'o kɛ a kɔni bɛ dun dɛ dɔw b'a san a kɛra cogo cogo dɔw b'a san n'a nɔgɔyara min ye a kana maloya dɛ a ye taa mɔgɔw fɛ minnu ye saga faga ka taa sigi a k'a ka sogo dun foyi t'a la kuran yɛrɛ tɛ yen sogo ti mara o i b'a mara cogo di donc an k'a bɛɛ dun don kelen cɛ an bɛɛ ka lafiya san yɛrɛ ka na a don yɛrɛ ka tila k'a ji bɛɛ cɛ ka taa fili ba kɔnɔna na sanu bɔra la Faranindakaw fɛ yen sanu dingɛ dɔ ko o firila yen sanu dingɛ ye maa 21 ko o de ni tora ko senfɛ Jalasagukaw olu fɛ yen fana u y'a jira k'a fɔ ko min ye malo ye ɲɔ ye k'o da gɛlɛyalen don Gawo ko saga k'ale tɛ se ka san nin waati in na Tinubu ko tun bɛna firi a da kan o don ko u ka jamana ɲɛnajɛ dɔ ala nin cɛkɔrɔba in sɛgɛnna sa dɛ Faransi ko min ye cɛbɔw ye k'olu kɔni bɛ ka don du ni du de ka taa maaw deli u bɛ se ka taa kala ta u ye cogo min ko sabula ko min natɔ don n'Ala ma farati ko min ye Faransi kɔni ye yɛlɛmaba de bɛna kɛ maa minnu ma deli ka gagner fiyewu kalata la fiyewu k'olu de bɛ sɔn ka se sɔrɔ don nataw la ndolancilaw ka lafasajɛkulu min bɛ diɲɛ kɔnɔna na n'a bɛ fɔ o ma ko syndicat des joueurs olu ko coupe du monde min n'o ye tɔnw ka coupe du monde ni FIFA ko k'a b'a sigi sen kan k'u ma jɛn n'a ye bi u ma jɛn n'a ye sini ko FIFA kelen de wulila k'a baara bɛɛ lajɛlen kɛ k'o kumana k'olu bɛna kɛ moteur ye wa u bɛ championnat ta u ka jamanaw fɛ u ka jamanaw balontanw bɛ kɛ u b'u ka clubw la ko hali sunɔgɔ datiw ye kalo filani minnu bɛ yen n'u bɛ fiɲɛ bɔdako la k'o fana tɛ yen tuguni ko ka tila ka na nin fana fara a kan u ko ayi dɛ k'u ni FIFA bɛ sigi ka kuma wa u ye FIFA ka fɛn fana u y'a attaqué Europe tribunaliw la aw bɛ ka siran FIFA min ye yan dɔw filɛ k'o yɛrɛ bakuruba yɛrɛ attaqué nin ko n'i ye i sera fédération ma ko FIFA bɛ wuli i nɔfɛ FIFA yɛrɛ attaquélen tɛ nin yan tiɲɛ tɛ fɔla nin ko in na koyi fala e k'i bolo yɛlɛma an na tila ka taa Makan Safani Marwa o ko bɛ cogo min ani bi fana maliyɛn minnu bɛ kɔ kan olu ye saga 30 di ko k'o di sɔrɔdasiw ma minnu ka maaw fatura o ko fana Keba Jalo ale tun bɛ yen an na tila ka dɔ fɔ o bɛɛ lajɛlen na wulada in na an b'a fɔ aw ɲɛna sa k'aw bɛɛ lajɛlen ko aw ni wula Jani.ml FM ale sugandira Mali Buguni mara la min ye maa 21 ɲɔgɔn na k'olu kɔni tora sanubɔyɔrɔ dɔ la sanubɔyɔrɔ min n'a tɔgɔ ye ko Faranida kɔni ko waleya in k'a kɛra dɔgɔkun fori waati min ye damanda dɔ kɔni ye o de firila ni u ye maa 21 ɲɔgɔn na k'o de su sera ka bɔ dɔw kɔni bɛ yen olu ma se ka bɔ kibaruyaw y'a jira k'a fɔ fana ko waleya in kɔni k'a kɛra denmisɛnnin minnu na sa n'o olu caman fatura ko la o ye Mali ye ale denmisɛnninw bɛ a la min ye Burkina Faso olu fana bɛ a la ka taa se Laginɛ ma ko olu de kɔni ka ca a la kosɛbɛ ɲininiw kɔni bɛ ka to sen na wa min ye damanda ninnu yɛrɛ ye ko min ye gouvernement ye samiya mana se ale b'a fɔ ko k'a datugu nka maa caman bɛ yen olu tɛ sɔn dama ninnu datuguli ma u b'a kɛ kulokun gɛlɛya ye ko fo u ka taa baara kɛ damanda la diyagoya la nin waati ninnu dun na a ko a ma nɔgɔn seli ale kɔni surunyara kosɛbɛ an bɛ se k'a fɔ a kɔni tɔ tora sa panko kelen ni ɲɛ wawa ye tile 3 de b'a ni seli cɛ Gawokaw fɛ yen ko saga kɔni tɛ se ka san cogoya si la san tɔw la min ye Gawokaw ye olu kɔni caman b'u ka sagaw sɔrɔ da ɲɔgɔn na zen ko Gawokaw bɛ k'u ka saga ale kɔni san Menakakaw de fɛ maa minnu bɛ Menaka sa k'u bɛ ka olu de wuli ne y'a fɔ Keba ɲɛna o saga cayara cogo o cogo a da gɛlɛyara cogo o cogo a b'a fɔ mun ma yan ko 100 ni 20 olu ye 20 de Menaka n y'a f'i ye o n'ale ye 200 de o ye ka bɔ Menaka ka se Gawo ka bɔ Gawo bon sira de tɛ ka bɔ Gawo ka na Bamakɔ sinon kɔni saga bɛ Menaka dɛ
wallahi ni taara mina hali ni ko u bɛ saga faga i ye bi u b'a faga i ye sini fo dɔgɔkun kelen u bɛ se ka saga faga i ye don o don sɔgɔma bagan bɛ yen dɛ n'i y'u ye ka ba kɔni kɛ dɔrɔn o kɔrɔ ko dibi nɛgɛ b'u la n'o tɛ ni naladonnen don sogo sugu bɛɛ bɛ mina kan a tun bɛ na ne bana o wa yen kɔngɔnburu de da ka gɛlɛn kɔngɔnburu ani salati ninnu ni tubatu non n'o b'i bolo i ye faama ye yen dɛ o kɔni olu da ka gɛlɛn nka n y'a mɛn ko nakɔ sɛnɛlaw fana wulilen don yen sisan k'u fana bɛ k'u jija kuma tɛ cɛncɛn in ka ɲi cogo min fɛn caman bɛ ɲɛ ale la ko gawokaw kɔni ɲinan k'u famana k'a sɔrɔ u ma ni ɲɔgɔnna ye dɛ ko wa fana ko minnu fana bɛ ka taa mɛnaka ka na n'a ye olu fana ye an lamɛnbaaw ka hakɛto olu fana ye dɔ fara u ka sɔngɔw kan nin waati in na jalasagokaw fɛ yen ko ɲɔ ko sɔngɔ o yɛlɛlen don kosɛbɛ jalasago ko min ye ɲɔ kɔni ye sa kilo kelen o bɛ 42 de la 50 sɛgɛ 50 dɔrɔmɛ 2 o bɛ o de la ko sɔngɔ o gɛlɛyara kosɛbɛ dugudenw kɔni y'a jira k'a fɔ ko waati tɛmɛnenw kɔni na kɔni ko min ye nin fɛn ninnu bɛɛ lajɛlen kun da ka nɔgɔ jaba fana k'o fana yɛlɛlen don nin waati in na k'a sɔrɔ jaba yɛrɛ bɔra cogo o cogo jalasagokaw fɛ yen a kun da tɛ se ka yɛlɛ ka se min ma a tɛ n'o ka ci yɛrɛ sɔrɔ la bi n'o ye 120 ye bɔrɔ kilancɛ o kɛlen don 60 dɔrɔmɛ 5 ye min ye 40 kilogramme ye sa aliman bétail k'o fana sɔngɔ yɛlɛla u ko nin bɛɛ de kɔni sɔrɔlen don basigibaliya ale ni lafiya min bɛ ka ɲini mɔgɔw fɛ dugudenw ka taa ni ka seginw gɛlɛya cogo k'o de bɛ k'a to nin sɔngɔ ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ ka yɛlɛ n'o tɛ ni maaw bɛ se ka taa bɔ ɲɔgɔn ye suguw bɛ sigi u sigicogo la baaraw bɛ kɛ o kɛcogo la lafiya bɛ yen ko nin si tɛ nin sɔngɔ sɔrɔ aliman bétail o kɛlen don 2500 de ye bi olu ka dugu kɔnɔna na bi o conseil de malien ale ye maa minnu bɛ kɔ kan olu ye dɛmɛ ta sa ka ɲɛsin maaw ma maa minnu bɛ yen ni olu ye sɔrɔdasiw ye sɔrɔdasi minnu ni olu kɔni ka maaw olu fatura min ye cɛ sabatɔw ye olu bɛ a la maa wɛrɛw b'a la n'o ye denmisɛnnin fitininw ye olu fana ka kow bɛ a ko la ka se ka dɛmɛ ta ko ka don olu ma sa saga 30 k'u y'o de sɔrɔ Keba Jalo ale tun b'a kɛnɛ ka ye blessé de guerre ko olu bɛɛ lajɛlen b'a la maliyɛn minnu bɛ Itali ani fan wɛrɛw fɛ olu de y'u bolo di ɲɔgɔn ma sa chef d'état-major n'o ye baro kɛlɛtigi ye kɛnɛ in kan ale yɛrɛ fana tun bɛ yen yaasa awɔ a tun bɛ yen kɛlɛkɔ ninnu ma kɛ sa nka baro tun bɛ yen dɛ a kan ka taa sonsoli gosi yen fana tuguni Keba ale ye caporal Jelimori Kuyate o ɲininka o ye min fɔ an ka jɛ ka Jelimori lamɛn waleya in kan n bɛ hakɛto ɲini kɛ an falakaw fɛ k'a ɲini an balakaw fɛ n'a y'a sɔrɔ donation in diyara aw ye aw kɛ tɛgɛrɛ belebeleba fɔ minisiri n'a ka jamaw kun an b'a fɔ Allahumma salli ala sayidina Muhammad wa ali sayidina Muhammad wa salim an bɛ barika da Ala ye bi Alamusa ka bɛn seliba kalo tile 6 Ala min y'an sɔn kɛnɛya la an kɛ ɲɔgɔn sɔrɔ service social direction kɔnɔ yan Alahu Taala ka kɛnɛ kan ni ne ko Ala ka kɛnɛ mɔgɔ dɔ bɛ sɔrɔ ka ɲininkali kɛ ko ministre ni ko conseil président k'olu y'u tɛgɛ fara ɲɔgɔn kan ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin veuves ni orphelins ma ka bɛn seliba ɲɛkɔrɔla ma o kɛnɛ ko ne ko k'o ye Alahu Taala ka kɛnɛ ye siga foyi tɛ nin kuma in na kama sɔrɔ min fɛ ni mɔgɔ min tɛgɛ fa k'a di cɛsamusow ma k'a ye hɔn k'i tɛgɛ fa k'a di yatimɛdenw ma k'a ye hɔn k'i tɛgɛ fa k'a di banabagatɔw ma k'a ye hɔn ni kɛnɛ sigira olu tɔgɔ la o kɛnɛ tɛ mɔgɔw ka kɛnɛ ye o ye Alahu Taala ka kɛnɛ ye Ala dun kumakan don kuranɛ kɔnɔ ko ni maa min ye kɛnɛ sigi ale Ala tɔgɔ la ale Ala ka bonya a n'a ka sankɔrɔta a n'a ka couverture birifini ale b'o biri kunna o tuma minisiri i n'i ka jama an bɛ jɔ ni kɛnɛ in kan ka aw fo k'aw barika ɲuman da dan tɛ foli min na jamanakuntigi y'o fɔ cɛsamusow k'u kana miiri k'a fɔ k'u cɛw banna sa la k'ale président Asimi Goyita to balolen ani malido ɲumanw to balolen jamana kɔnɔ a n'a kɔ kan ni Ala sɔnna ma cɛsamusow tɛna cɛko hami olu se mana kɛ fɛn o fɛn ye o b'o kɛ o tuma ko k'a fɔ yatimɛdenw fana ɲɛna k'u kana fako hami kɛ Mali finitigi cɛman n'a musoman k'olu b'u fa bɔ o tuma aw ye fɛn min yira bi sisan a diyara an ye a bɛnna ma sibiri tɔw b'a la ka u bɛna seli fete cogo min na fatigiya la ani k'a fɔ dentigiw fana ɲɛna
kaw fana ye o jigiya dafa sibu b'a fete cogo min na anw ka vivu ni orphelin fana b'a fete ten ala ni dɛmɛbaga ɲumanw sababu sani ka to i bɛ fɛn di mɔgɔ ma fɔlɔ minisiri a tigi kanu i n'i ka jama an ka jamana kɔnɔden minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don kɔfɛla ma nin bɛɛ ye faso kanu baara dɔ de ye nin b'a yira k'a fɔ k'aw ka jamana kanu b'aw la aw ka jamana kanu b'aw la bonya b'aw wɔrɔ o tuma an b'aw fo k'aw barika ɲuman da dan tɛ foli min na minisiri i bɛ fɛn min na don o don jama ɲɛ b'i la k'an ka jamanadenw wele k'u bisimila ka ban ka fɛn bɔ kun k'a d'u ma an ɲɛ b'aw la su ani tele-telew la hali bi ala k'aw sara ni kayira ye o tuma an bɛ foli fɔlɔ jamanakuntigi tɔgɔ la ka na se an ka minisiri fila ma n'o ye ministre de la défense et des anciens combattants ka na se ministre de la sécurité et de la protection civile ka jigiya ta bi k'a di jɔn ma o y'an ka chef d'état-major général des armées ici présent anw ka foli belebeleba bɛ général de division ye jara kolobakari ɲɛmɔgɔya bɛ kɛ tan de e min tɛ sɛgɛn n'i tɛ ɲina i ni ka cɛdenw i se ye fɛn fɛn i b'a la k'o ɲini su ani tile ka di i ka cɛdenw ma n'i ye dɔ kun ye suma la i b'a sɔrɔ dɔ ta bɛ tele la ala k'i sara ni kayira ye k'i fo k'i ka chef d'état-major fo k'i ka directeur des services fo foli belebeleba ye jɔn ta ye bi n'i y'a mɛn jɔli kunna de i b'a fɔ k'i sababu ɲuman est-ce que cɛsamusow jigi colonel major Birima Samake yatimɛdenw jigi colonel major Birima Samake ale kalikan de don tant que veuves ni orphelins ani blessés de guerre n'aw ma lafiya ale t'i lafiya o tuma an bɛ dugawu k'a ye hali bi ala k'a mɛn jama ɲɛfɛ ɲɛmɔgɔya min talen don ka kalifa la danaya min dalen don a kan ala k'a se a donni kɔrɔ n'o tɛmɛna ka bɔ yen foli ni tanuni ni waleɲumandɔn bɛ se bɛɛ lajɛlen ma o tuma an ka jamana ala k'a basigi an bɛ kalo barikama de la n'o ye seliba kalo ye sɔɔni sisan an bɛ se donba ma n'o ye arafa ye o tuma ala ye ɲina iji taga don mɔgɔ minnu garisɛgɛ la n'u bɛ iji la nin wagati in na ala k'a kɛ iji minalen ye ala min bɔra n'u ɲuman ye ka taa ala ka segin n'u ɲuman ye ka n'an yɛrɛ ɲuman sɔrɔ yan minnu ma iji sɔrɔ fɔlɔ ya rabi ala k'a don an garisɛgɛ la jamana ala k'a basigi jamana ala k'a kolo suma cɛ bɛɛ ni kan bɛ ala k'o don jamana kɔnɔdenw ni ɲɔgɔn cɛ moyen établi à l'extérieur a ye nin ta nafolo min ala kana ta yɔrɔ lankolon to hakɛto bɛ n'i kan sala mahamadu ayiwa nin tun ye jeli mori kuyate ale yɛrɛ ye kaporali ye an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn n'an bɔra yen sa an b'a fɔ a ɲɛna k'a fɔ ko min ye tulobu dɔ ye n'o ye 20 litiri litiri 20 ye k'o sɔngɔ yɛlɛlen don bafulabekaw fɛ yen bi seli ɲɛkɔrɔla in na bafulabekaw ko k'o yɛrɛ dɔrɔn tɛ ko min ye minɛnmisɛn fɛn fɛn bɛ yen sa n'olu tun b'o sɔrɔ sɔnnɔgɔya la k'olu caman gɛlɛyalen don bi dɛ min ye 6000 ani 3000 ani 500 o de kɔni kɛlen don ninnu sɔngɔ ye bi a tun bɛ sɔrɔ o de la fɔlɔ nka bi a kɛlen don min ye 6000 ani 600 ka taa se 4000 ɲɔgɔnna ma ko o de b'a sɔrɔ yɔrɔ dɔw la min ye saga kɔni ye k'o kɔni k'o tɛ ye olu fɛ yen yɛrɛ kuma tɛ k'o san sabula sugu mun tun bɛ sigi o kama k'o minɛnw bɛɛ lajɛlen sanni na k'a ban pewu bafulabekaw olu kɔni ko k'olu sigilen don sa ko sabula ko damanda minnu bɛ yen n'o ye Senegal damandaw ye olu kɔni nana bagan ninnu bɛɛ lajɛlen san ka taa n'u ye a ye ni sanubɔlaw b'i kɛrɛfɛ i sɛgɛnnen don dɛ sanu damanda la ji duuru ta ye 20 de don buru kala kelen 120 i b'a sa i k'a sa n'i t'a sa i k'a to yen sardine boîte ye 200 ye a b'a fɔ min ma ko sawara yɛrɛ kɔrɔnbubu de olu ye 500 de ye n'a y'i ja i k'a sa n'a y'i ja i k'a to yen sɛfan den kelen ye 120 ye dajigin tɛ yen o foyi tɛ yen a tɛ tɛrɛmɛ fana fala ye yen tɛ tɛrɛmɛ dɛ keba min fo i kun taara nin kɛnɛba in kan mɛ u ma saga di saga 30 e ma kelen fo e ma cɛ e kun ka comédien ninnu ladege sa olu ye saga tɛrɛmɛ ka bɔ fo miliyɔn 64 ka na se fo 70 ma n t'a dɔn joli de ma kulukorokaw fɛ yen 15e de l'environnement ale baaraw bɛ sen na kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa yaasa sigida yɛrɛ bɛ se cogo min na ka magoɲɛ baaraw kɛ ni a yɛrɛ tɔgɔlaminɛw ye sefa wari miliyari 7 o kɔni labilalen don nin waati in na min ye a bɛ fɔ min ma sa ko bolofara min ɲɛsinnen don Sahel kungo ale bayɛlɛmali kow ma o ka jɛkulu min bɛ yen n'u b'a fɔ ma ko Enabel o hukumu kɔnɔna na sa u y'a jira k'a fɔ ko min ye projet belebeleba ye PNUD kɔni ale y'o kurumo karili kɛ kulukorokaw fɛ yen baara in bɛ tali kɛ waati yɛlɛma kɔlɔlɔw kunbɛli min ye dugu yɛrɛ kɔnɔna na maa bɛ se cogo na k'u bolo don u yɛrɛ ka nafaw la k'olu kɛ yiriwali kuntalajan ye ka se ka ja ale ni kungo k'o kunbɛn cogo min na komini 4 o talen don kulukorokaw fɛ yen Dunba b'o la Kula Sirakɔrɔla ani Megeta yɛrɛ san 5
min ye sefa wari miliyari 7 ye sa olu kan k'o kɛ ka waati yɛlɛma kɔlɔlɔ olu kunbɛn mayinakaw fɛ yen sɛnɛ ale yiriwaliko hukumu kɔnɔna na sa sɛnɛkɛlaw ni sɛnɛ baarakɛlaw olu welelen don k'a yira u la k'a fɔ ko hakilina kuraw k'o ta tɔn kɔnɔna na baara in kɛkun kun ye min ye sa o ye k'a yira u la k'a fɔ kokirikaw olu fɛ yen min ye Masina mara la bɛɛ lajɛlen bɛ se cogo min na k'i cɛsiri ka yiriwali baaraw kɛ i ka sigidaw kɔnɔna na zone office Niger ale ni parezo olu bɛɛ lajɛlen maaw tun bɛ a kɛnɛ kan sɛnɛkɛlaw y'a yira k'a fɔ nin waati laban in kɔnɔna na dɛmɛ min bɛ yen n'u bɛ k'o ɲini o ye nakɔw baara bɛ se ka kɛ cogo min bagan mara bɛ se ka kɛ cogo min ale ni jɛgɛmɔw jɛgɛ mara olu bɛ se ka kɛ cogo min na kaziw ka n'o olu ye jɔ minnu bɛ fogo ji sanfɛla la u y'a yira k'a fɔ ko kalo 8 min ye yɔrɔ 7 ye olu de kɔni talen don sa u bɛna musaka sɔrɔ n'o ye sefa wari miliyari 1 ye programme in ale sigilen don sen kan PAM fɛ n'o ye jɛnsɛrɛgɛ naani yɛrɛ tɔgɔ la dunkafa sabatili o programme ye Sikasokaw fɛ yen jɛrɛ min tun bɛ sen na sa n'o ta ko filanan kun ye nin n'u b'a fɔ ma ko sɛnɛ ale sumansiw feereli kɛnɛ n'o tun b'olu fɛ yen k'o baaraw bɛɛ lajɛlen kun cɛla Sikasokaw fɛ yen nin kalo in tile 12 o kun ye kunun ye u y'a yira sa ko min ye baara in kɔni kun kɛ kun ye min ye sɛnɛkɛlaw bɛ se ka sumansi ɲɛnɛmaw sɔrɔ cogo min sumansi minnu n'o b'olu nafa kosɛbɛ ka se ka baara kɛ a ye k'a ta kun a kɛnɛ kun sigi kun y'o ye tako 12 in a y'a to bolodiɲɔgɔnmaw sera ka sɔrɔ min ye burusi in ye sa ale kɔni bɛ sigi sen kan ASEMA fɛ bolodiɲɔgɔnma min don sa USAID ale de kɛlen don ka o kɔkɔrɔma don an b'a yira la fana k'a fɔ an yɛrɛ fɛ yan n'Ala sɔnn'a ma sɛnɛko hukumu kɔnɔna na sangaw fɛ yen office du moyen bani ale kan ka taa jɛrɛba kɛ nin kalo in tile 22 n'a 23 yaasa baara min bɛ se ka kɛ office du moyen bani kɔnɔna na sɛnɛko ta nasira fɛ maaw bɛ se cogo min na ka na kɛnɛw ta ka se ka baara kɛ k'a tɔnɔbɔ u ni office u ka bɛnkan dɔ sigi sen kan n'o ye contrat ye contrat in bɛ se ka kɛ cogo min na sa baara bɛ se ka kɛ office du moyen bani ale kɔnɔna na k'a kɛ kun ye sɛnɛkɛlaw kɔkɔrɔdonbaw nɔgɔ feerelaw nɔgɔ baarakɛlaw waribonmusow ka taa se maa o maa ma sa n'o b'i bolo don sɛnɛko la sa luxdev n'a ɲɔgɔnnaw olu bɛɛ lajɛlen welelen don nin kɛnɛ in kan sangaw fɛ yen ni Ala sɔnn'a ma anw yɛrɛ bɛ ye o b'a sɔrɔ sogow banna an ye sogo sɔrɔ yɔrɔ o yɔrɔ sa o b'a sɔrɔ ayi Falaye kana maloya ɲina dɛ n'i ma laya faga on son voisin on son voisine on son imam alimami kɔni bɛ saga faga kɛra cogo cogo i bɛ tugu a kɔ de i bɛ taa fara bosolikɛlaw kan i bɛ dɔ ɲimi ka dɔ jeni k'a fa fɛ n'i ma saga sɔrɔ wala alimami tɛ bɛɛ min faga o ye kelen dɔrɔn de ye fɔlɔ o bɛ faga aw ɲɛna n'o tɛ min bɛ faga alimami ka so ka ca o donc sogo kɔni a tɛ mara ɲina kuran yɛrɛ tɛ yen n'i y'a b'a mara kuran tɛ an b'a bɛɛ dun siɲɛ kelen an bɛɛ k'an yɛrɛ sɔrɔ ala kunkolo an k'a bɛɛ fufu k'a dun wula fɛ o tɛ se ka kɛ yan an k'o bila yen yan seli dugusajɛ d'accord n'an taara kɔ kan Nizeriyakaw ka jamanakuntigi n'o o ye Bola Tinubu ye ko ale tun bɛ démocratie tɔgɔla don o ɲɛnɛmayali kɛnɛ kan kunu ɲɛnɛmayali in na sa a na kɛ sɔrɔdasiw ka mɔbili dɔ de bɛ yen n'a bɛ fɔ ma ko voiture de commandement a kan ka don o kɔnɔ ko Tinubu dontɔ o kɔnɔ a sen ye o dawolo jɛ ka t'i firi a kɔ a kan cɛkɔrɔba binni ma ye dɛ jamanakuntigi yɛrɛ binni jamana yɛrɛ o yɛrɛ tɛ ko ɲuman ye ko Tinubu firilen min y'a ka garikɔ de ko f'i k'u ye a ye kameraw faga a ye nin bila a y'a bɔ direct la a y'a kɛ tan jɔnni k'aw ka nin bila nin na président bɛ tan k'u y'a bɛɛ faga k'a bɛɛ ban dɔ y'i to la dɔrɔn ka sin ka groupe yɛrɛ sauté ten compteur sauté ten nka o bɛɛ la mɔgɔw y'a photo ta dɛ aw m'a ye de nin WhatsApp bɔ tile in na ko cɛkɔrɔba min ye Nizeriya jamanakuntigi ye k'a yɛrɛ sina k'i nɔgɔsini wuli ten ka sira ka t'i jɔ o nɔgɔnin fɛ min ye baara in ye u y'o tɔ kɔni bɛɛ lajɛlen kɛ Tinubu yɛrɛ tilara ka tanuni ni bonyamasegin kɛ nka ko cɛkɔrɔba selen so mugu wulila a fɛ n'i bina i t'a dɔn ko kojugu dɔ fo n'i bɔra a kɛnɛ ka kuma min ko wa ko Nizeriya jamanakuntigi ko nin tɛ a siɲɛ fɔlɔ u ka bin han Mushiru Abiola ko ale yɛrɛ tun tɛ kɛnɛ in kan ye ale n'a furumuso k'olu fana tun bɛ kɛnɛ kan ale ni u ka jamanakuntigi kɔrɔ an'u ka maa caman bɛ yen k'olu tun bɛ ko in kɛnɛ kan waleya in k'a cɛ juguyara dɛ Senegalikaw ka jamanakuntigi n'o ye Basiru Jomayi Fayi ye ale y'a ɲini premier ministre kɛ k'a ka fɛɛrɛ ni dabali sigi sen kan yaasa da dumunifɛnw olu sɔngɔ bɛ se ka jigin cogo min na
baara min do sa Basiru y'a yira k'a fɔ ko u kɔni ye fanga ta ni kan min ye ko kan ye dugudenw bɛ se ka lafiya cogo min na min ye dɔ bɛ se ka sɔrɔ bɛ se ka bɛrɛbɛn cogo min na ko conseil des ministres la kunu min ye kuma in fɔlen min ye u ka jamana premier ministre ye n'o ye Ousmane Sonko ye k'a ye calendrier bɔ ka sɛbɛn bɔ k'a yira k'a fɔ ko sɔngɔ kuraw ko k'olu bɛɛ lajɛlen warante bɛɛ lajɛlen ɲɛna président k'a ko sisan u ka wuli ka jɔ kɛ sɔngɔ minnu fɔlen filɛ nin ye u ka bato fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ Burkinakaw fɛ yen kunu mugukisɛ dɔ kɔni bɔra u ka jamanakuntigi ale dagayɔrɔ la ka taa bi u ka arajo Mali ale kuru kɔnɔna n'o ORTB ye ko bugu in kɔni k'a ye tiɲɛni kɛ maa dɔw bɛ olu joginna senfɛ nka yanni faamuyali ka kɛ ko mugukan kɔni guwanna yɔrɔ in na yen kosɛbɛ sabula maa caman bɛ yen olu tun y'a kɛ ne ta ɲɔgɔnko ye ka dugu bila pewu ka t'u da kɔfɛ ni dugu jɛra ka sɔrɔ ka ɲininkali kɛ ko mun kun bɛ yen o ka fisa a ko la dɛ ayi kɛba tɛ bila anw ɲɛna dɛ ne m'a f'i ye ko exécutif la balle réelle ne tɛ taa halisa Kawusu ne tɛ taa la cɛ an ye dɔ kɛ koyi munumunu salo in na cɛ journaliste jala foyi t'e bolo papier ko o tɛna pɔnpɔrɔlɔ yɛrɛ f'i kunna yɛrɛ b'a fɔ k'a ka ɲi ten cɛ vraiment cɛ in kun bɛ baara kɛ koyi walayi mɔgɔ ɲɛnamaba de kun don ala ka hinɛ a la ala k'a dayɔrɔ sumaya cɛ o y'a bannen 2 semaines mɔgɔ bɛ ɲininka u bɛ t'u ka kuwaraw la u bɛ kibaru ninnu lamɛn ani amara ninnu n'o de don c'est comme ça i kunna jalen mɔgɔ yɛrɛ ka sɔrɔ min bɛ to k'a fɔ k'an ka dugawu k'i ye jumadonyaw fɛ i t'o sɔrɔ yɛrɛ on s'en finit o ɲuman ye min ye nin ko in n'a daminɛna dɔrɔn tu i ka so o de la ko kunu Burkina u b'a fɔ minnu ma ko denmisɛnnin minnu bɛ veille kɛ u bɛ si kɛnɛ ma k'olu yɛrɛ caman ma sɔn ka gɛlɛ yɔrɔ in na dɛ sabula mugu in mankan kɛlɛ yɛrɛ gɛlɛ don nka ko gɛlɛ min don k'a tilar'u la de ka bɔ jamanakuntigi ka yɔrɔ la ka taa don min ye mobili kɔni caman tiɲɛna a la mɔgɔ dɔw fana joginna k'u y'olu ta k'olu don bɛrɛ la ale Burkina kelen kɔnɔna na ye min y'u ka sɔrɔdasi ɲɛmɔgɔw ye olu kɔni ye bataki bɔ bi k'a ɲini u ka sɔrɔdasiw fɛ k'an kɔnɔnaw la fɛɛrɛ ni dabali o dabali bɛ u k'o tigɛ k'u labɛn ko sabula k'u y'a mɛn k'a fɔ ko dɔ b'a fɛ ka balakacun kɛ yɔrɔ dɔw la donc u ye chef d'état-major kɔni ye bataki bɔ wulada in na k'a ci ka taa kan bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na ko sɔrɔdasi bɛ yɔrɔ o yɔrɔ min ye VDB bɛ yɔrɔ o yɔrɔ u k'u bila u fila ni dɛbɛ la k'u labɛn k'u sigi u kana to sulusala ni sunɔgɔ ni yala yala la ko balalen ko bɛ u kun kan nin waati ninnu na k'a bɛ se ka kɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ min ye Wagadugu n'a lamini fana ye k'u ye fɛɛrɛ fana kura tigɛ o la dɛmɛbaa minnu bɛ yen olu kɔni ye kibaruya ninnu d'u ma a baaraw ale wulikajɔw bɛ ka kɛ Burkina fan caman fɛ nin waati in na Faransiikaw fɛ yen Macron ale ye wasabulon ci fala ye olu ka opposition de bɛna na gagner Faransiikaw ko depuis Ala k'u da u ma deli ka Macron ɲɔgɔnna président ye ko diɲɛlatigɛ k'a y'a fɛn bɛɛ gɛlɛya u ma u yɛrɛ tɛ min fɛ fiyewu n'o ye Front National ye u bɛna taa voter olu de ye minnu yɛrɛ ko ka fara mɔgɔ wɛrɛw minnu bɛ yen n'u nana u ka jamana kɔnɔ k'u gɛn ka bɔ u ka sɔrɔ ka se ka k'u ta ye k'u bɛna fɛ k'olu de gɛn wa olu mɔgɔ ninnu filɛ nin ye maa caman farafin caman sirannen don dɛ n'u gɛnna dɛ nka u ko bi ko min ye Macron ka députés ye u bɛ ka taa don mɔgɔw ka su ani tile porte en porte da ni da k'a ye voter an ye Ala a n'a kira kama n'o tɛ an kɛtɔ tɛ député ye ko don o don maa sugu sugu e bɛ se ka voter sa e tɛ se ka voter o kɛra an ɲɔgɔn ye koyi Macron sigana yɛrɛ la yɛrɛ k'u y'a yira k'a fɔ ko a yɛrɛ ko ni nin ko kɛra sugu la k'a bɛ walan sɛmɛ nka a bɔra k'a fɔ kunnafonidi gafew la k'a tɛ walan sɛmɛ ka taa yɔrɔ si ko n'u gagner n'u ye se sɔrɔ a n'u na fara ɲɔgɔn kan ka se ka gouvernement sigi o dunna o kɔrɔ ko a tɛna na mɛn fanga la sabula min ye Faransiikaw fɛ ye ni wasabulon t'i bolo a ka gɛrɛ i ka se ka marali kɛ Faransiikaw fɛ yen u kɔni y'a yira k'a fɔ ko siga fosi tɛ min na Rassemblement National ko ale ka cɛbɔw olu bɔra ka se min sɔrɔ sisan u ka Europe député sigi la ko foyi t'u bali u ka se sɔrɔ don nataw la fana Faransi Assemblée n'o o sigili kan ka kɛ juin kalo in tile 30 o kɔnɔna na Irisiikaw u ko ko OTAN b'a fɛ ka jolibɔn de kɛ min ye OTAN ye ko ale bɛ ka wuli ka jɔ kɛ yaasa ka se ka Ukraine k'ale dɛmɛ ni minɛnkuraw ye Vladimir Poutine ka secrétaire général Vladimir Poutine ko min ye OTAN secrétaire général ye n'o ye Jens Stoltenberg ye ko a b'a ɲini a fɛ u n'u ka jamanaw u k'u jija kosɛbɛ n'u bɛ Ukraine dɛmɛ u k'a dɛmɛ kosɛbɛ u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen sigi sen kan u yɛrɛ ko fana ko olu bɛ ka min ɲini bi
euro wari miliyar binani ye k'u bɛna na olu di min ye irisirakaw ye u ko ko n'ala sɔnna ma ko ni OTAN ye o waleyaw bila sen kan k'u k'a bila u kunna k'a fɔ k'u ye sanga wɛrɛ sigi sanga min n'o bɛna fara Gaza ta kan ko sabula maa o maa bɛ yen n'o ye kɔkan sɔrɔsi ye olu tɛna na maa bɔ maa la tuguni i n'a fɔ kɛlɛ daminɛ o tun ye min kɛ irisikaw ka Maria Zakharova ni ale yɛrɛ Vladimir Putin ninnu ka kuma lasela ye a ko k'olu kɔni y'a fɔ bɛɛ lajɛlen ye ko maa o maa Biden ni OTAN k'u k'u sigi n'a ye k'a fɔ ko min ye Ukraine ye k'u b'a ta o ninkini kan ye ko n'Ala n'a kɛra sɔnna ma syndicat minnu bɛ yen n'o bɛ farikolo ɲɛnajɛkɛlaw tɔgɔ la olu ye FIFA ye laɲini min kɛ sa olu kɔni ye wulikajɔ kɛ ka ɲɛsin o ma n'o ye k'a fɔ ko ka Coupe du Monde club ko k'o sigi sen kan jamana min ye équipe 32 ye k'o de kan ka o ndolati in kɛ septembre kalo san ba septembre kalo la k'u y'a yira k'a fɔ ko o kan ka kɛ nka ko min ye jɔnjɛ in yɛrɛ ye sa a kɛnɛ yɛrɛ kan ka sigi juin ni juillet 2025 k'o yɛrɛ de la ko min ye Coupe d'Afrique de club ye k'o bɔra a ma balontan wɛrɛw bɛ yen ko olu bɔra a ma u y'a yira k'a fɔ ko min ye ndolati in ye k'a kɔni kɛli la sa joueur minnu bɛ yen n'olu ye joueur professionnel ye olu ka syndicat olu y'a yira k'a fɔ ko olu tɛ orobow ye ko a bɛna na min ɲini olu fɛ farikolo jagabɔli la farikolo tɔnɔbɔli la ko o tɛna na se ka kɛ olu bɛ jouer ka championnat na équipe nationale ndolatiw bɛ yen badenya ndolatiw bɛ yen somɔgɔsigiw bɛ yen ka t'i denw lajɛ k'i muso lajɛ ka waatinin k'i kɛrɛfɛ ko o tuma na ko n'olu y'u si bɛ kɛ balontan na k'u bɛ kɛ orobow ye wa ko FIFA ye nin waleya min filɛ nin ye k'a ta ka kɛ nin ye k'u tɛ jɛn n'a ye Anglais olu ka tɔnw fana ka syndicat joueurs ani Fransitaw k'olu kɔni ye plainte don FIFA contre la tribunal de commerce la Bruxelles kaw fɛ yen u y'a yira fana k'a fɔ ko FIFA ye waleya min kɛ ka don sigi sen kan ka calendrier bɔ ka matchw bɛɛ lajɛlen fɛ k'u ma jɛn n'a ye bi u ma jɛn n'a ye sini association min bɛ yen n'o bɛ Anglais fɛ yen olu y'a yira k'a fɔ ko n'Ala sɔnna a ma ko min ye ndolati ninnu ye olu kɔni u tɛna sɔn a ka kɛ cogoya si la ni joueurs ka hakɛ n'o ma ta ba la ni joueurs ma ɲininka ni fɛɛrɛ ni dabali ma sigi ko ni Bruxelles kaw ma se ka ɲɛ sɔrɔ a la k'u bɛ taga n'a ye cour de justice la dɛ n'o ma ɲɛ sɔrɔ a la ko ni Ala sɔnna ma syndicat ko minnu delila ka taa FIFA maaw bɛɛ lajɛlen cɛ n'o ye lamɛrikɛnw ye k'u bɛ taa n'a olu ka tribunal la k'u k'a ko jalatigɛ ko sabula u ɲɛ bɛ mun na fɛɛrɛ fɛn fɛn sigilen don balontan tribunal la k'a bɛɛ lajɛlen bɛ FIFA tɛgɛ kɔnɔ o tɛ ka lettre ci yɛrɛ ma ye sa wa n'an bɔra yen an bɛ taa Makankaw fɛ yen Makan ko Safa ni Marwa o de bɛ sen na min ye Ibrahim Jawara ye fala ye hakili la k'a fɔ ale ka kow bɛ e bolo ye yaasa bɛɛ bɛ se ka o ye cogo min Safa ni Marwa a ko kɔni ale ye hiji baara ye baara min ni ale kɔni bɛ sen na Makankaw fɛ yen an b'a yira mɔgɔ la fana k'a fɔ ko Makankaw fɛ yen an ka gouvernement ale ka maa minnu bɛ yen ministre n'o ye je le répète ye ale n'a ka mɔgɔw bɛ yen Abdoulaye Mayiga ale bɛ hiji kɛnɛ kan Musa Aga Siratumani bɛ yen min ye général kura n'o ye Abbas Kɔkɛ Danbele ale bɛ kɛnɛ kan yen ka taa se Bugunikaw ka gouverneur ma o fana bɛ kɛnɛ kan min ye Fima n'ale bɛ ORTM kɔnɔna na ale fana bɛ yen maa mafalen wɛrɛw bɛ yen falaye minnu bɛɛ lajɛlen talen don hiji kɛnɛ kan an ka cɛden min bɛ yen n'o ye Ibrahim Jawara ye a ko min ye ɲinan hiji ye k'a bɛ ka kɛ cogo min na gouvernement fɛ k'a kɛ cogo ɲɛna labɛnw k'olu sigira sen kelen kan ale yɛrɛ ko kusa ko min ye Safa ni Marwa ye ko u kɔni baaraw kɛra cogo minnu na sa u taara u ɲɛda olu kan baara in n'o ye Safa ni Marwa ye boli b'a la sɛgɛnnafiɲɛbɔ kɔni e ko o ma dɔgɔya hiji ko in na sabula n'i ye ko in jateminɛ falaye a bɛ n'a fɔ sisan hiji yɛrɛ sera a sɛkili saba siri yɔrɔ de la koyi an ka jɛ an ka taa Makankaw fɛ yen Safa ni Marwa ale ye mun ye a kɔrɔ ye mun ye an ka jɛ k'a lamɛn Safa ani Marwa nin fana ye tɔgɔ fila ye hiji kɔnɔ i b'a mɛn ka caya kosɛbɛ Safa ani Marwa Allahu akbar an balima asilamɛw assalamu alaikum aw k'a dɔn k'a fɔ Mali hijidenw gouvernement ka hijidenw alhamdulilayi an bɛɛ ye majina bila ka na Maka an bɛ Maka yan nɔ alhamdulilayi mais an nalen an bɛ imoya de kɛ o tuma Mali hijidenw gidiw daw kan délégués daw kan ka t'u ka imoya kɛ an balima asilamɛw imoya fana kɔnɔ an bɛ ka kuma dɔ m'a kɔnɔ fana alhamdulilayi ko Safa ani Marwa an b'a ye k'a fɔ maaw bɛ na se yɔrɔ in na u bɛ boli ka taa Safa u bɛ boli ka segin ka na Marwa Mali hijidenw bɛɛ y'a kɛ o tuma an bɛ fɛ k'a dɔn Safa ni Marwa ale tariku ye jumɛn ye a daminɛ waati jumɛn Sheikh Alusen Dumiya
ale ye wajudukɛla ye an fa ibrahim sigilen kun do yɔrɔ minnu na a ye a muso hajara a ye o n'o den ismaila ta ka na o bila yɔrɔ min na o de ye nin yɔrɔ ninnu ye a ye hajara ni den bila tuma min na n'o ye ismaili ye ale y'i kɔdon a kun ye dumuni min t'u bolo ani ji min t'u bolo ji nana ban ji bannen o la hajara a ye den dalen to a wulila k'a bɛ ji ɲini tintin kɔfɛ o tintin ye safa ye a bɛ teliya ka taa o la n'a y'i jɔ o sanfɛ ka kɔfɛla lajɛ a tɛ ji ye a b'a teliya ka taa maruwa o fɛnɛ tintin tɔ kelen ye a bɛ yɛlɛ o sanfɛ k'o kɔfɛla lajɛ a tɛ ji ye a t'a fɛ ka mabɔ den na a bɛ tila ka segin ka na a y'o de kɛ siɲɛ 7 b'a fɔ siɲɛ 7 bɛ dafa tuma min na a nana sɔrɔ den bɛ dalen a bɛ ka sen tereke tereke yɔrɔ min na ji poyira o yɔrɔ la o kɛra ale yɛrɛ nan'i sigi ka ji in fara ɲɔgɔn kan zamzam zamzam ka i fara ɲɔgɔn kan ji ka dalajɛ o zamzam ji an b'o min kuma kɛra o kan ka kɔrɔ nka tagama min bɛ ka safa ni marwa cɛ o tagama in de ka hajara ye tagama min kɛ den ka jiko nɔfɛ hijidenw b'o de ladege u bɛ tagama in daminɛ siɲɛ fɔlɔ la safa kulu la tintin kan k'i jɔ k'i ɲɛsin alikaba ma k'a fɔ inna safa wal marwa min sha'airillah n'i sera marwa sanfɛ i bɛ tila ka segin ka na safa o ye 2 ye ka segin ka taa marwa ka bɔ safa ka taa marwa ka bɔ marwa ka na a bɛ daminɛ safa 7 bɛ dafa k'i to marwa ni i ka 7 dafara k'i to safa o kɔrɔ k'i filila da i b'o jateminɛ o cogo la ni mɔgɔw bɛ ka tɔgɔma ka taa u bɛna se yɔrɔ dɔ la lumière verte bɛ yen o lumière verte in yɔrɔ la an bɛ cɛw ye u b'u cun u bɛ boli dɔɔni nka musow b'u tɔgɔma yɔrɔ dɔ bɛ yen nɔ cɛw bɛ teliya ye u kɛn bɛ ka tamasere bila a la o ye tamasere ɲugujima ye i taatɔla mana se cɛ i bɛ tagama dabila i b'i tolantola k'i teliya o furancɛ la mɛ musow u bɛ to a ka tagama laadalama la i segintɔla b'o cogo la i bɛna s'a kelen ma i bɛ teliya a yɔrɔ la safa ni marwa umura dafa yɔrɔ de don safa ni marwa hiji baara dɔ de don a b'a 2 bɛɛ kɔnɔ alhamdulillah sheikh alusen dumiya yala mali ejidenw gouvernement ka ejidenw a bɛɛ sera ni ka safa ni marwa boli kɛ wa alhamdulillah an bɛ waati min na i ko bi mali hijidenw bɛɛ fɛn fɛn nana gouvernement fɛ o bɛɛ y'a kɛ an bɛ ala tanu la ka ala waleɲuman dɔw la an balima silamɛw an bɛ maa dɔw fana ye minnu man kɛnɛ u bɛ sigi wotoro kɔnɔ ka safa ni marwa boli kɛ ka alikaba tawafu yala ka sigi wotoro fana kɔnɔ k'o kɛ o fana bɛ bɛn sariya la wa sheikh alusen dumiya tuma dɔw la mɔgɔkɔrɔbaw bɛ yen mɔgɔkɔrɔbaw olu ta k'u sen na wotoronin bɛ olu ta an b'olu ye wotorontigiw b'u ta u b'a kɛ n'olu ye u bɛ taa n'aw ye ka segin n'aw ye ka taa n'aw ye ka segin n'aw ye fo k'a dafa donc ale ti bin ka bɔ i ka cogo si la n'i man kɛnɛ a kɛcogo de ye nin ye banabagatɔ fana fɛ o tɛmɛnen kɔfɛ ni safa banna an b'a ye fana k'a fɔ fɛn min ye cɛw ni musow ye u bɛ taa dɔw bɛ t'u kun di dɔw bɛ t'u kun coiffer musow fana bɛ taa dɔ tigɛ u kunsigi la o fana an kabako kosɛbɛ dɛ sheikh alusen dumiya ni safa ni marwa banna pewu o kɔrɔ de ko umra baara banna ye aw bɛ jɔ ka dugawu kɛ karamɔgɔw bɛ sɔrɔ k'a fɔ an ye cɛw n'aw bɔra aw bɛ taa aw kun coiffer walima aw b'aw kun di musow olu bɛ dɔɔnin tigɛ u kunsigi la n'o kɛra u bɛ nan bila k'i sigi ka hiji waati min kɔnɔ an tɛ ne don an balima silamɛw an bɛ aw fo ni ka waleɲuman dɔn an ye min sɔrɔ sa ka dɔ ma bi safa ani marwa a histoire la a kɛcogo la o de ye nin ye aw ni ce aw ni baraji aw balimakɛ don ibrahim jawara ka bɔ maka yan nɔ wasalamu alaikum
ban nunga rasulu ale kanu kama aka ambe sinini alana suina nege kanya mugan kele ani saga ferelaw na nyan sora ya saga ko be cogo mi mun ngano ga songo geleya na nga flaw sara ka yanye sabula lu be ka bo kati fanfara la kana do be bo poinge anu ko mi amna na puma saga ko ga suina amana ga cogo ana puma saga ko ga suina ana me telephone da ele mo na nga mo ma kena sora ana puma saga ko ga falai keta tumbiya mi amara nun keta kiba jalo amma bela jelo foka wala mano aka ambe soni nega kanya muga ani kile